ko denmuso in kɔnɔma don t'a dɔrɔn n y'a mɛn fana k'a bolila n kɔni bɛ mun f'i ɲɛna dɔrɔn denmuso in fɛrɛ kɛ k'a den ɲini sabu n y'a mɛn k'a bolilen don fana a kana taa kɛ k'i ye kɔlankolon kɛ k'i ban den na dɛ c'est mami ale yɛrɛ bɔra so kɔnɔ ka sababu kɛ nin a ye kɔnɔ ta a ma bɛn ma cɛni kuntan bɛ dugu kɔnɔna la wa adamaden kɔnɔ da ne denmuso la wa kɔnɔ dali yɛrɛ ma kɛ baasi ye nka adama ma sɔn k'i sigi i jɔ kɔnɔ tigiya kɔrɔ o kama Zara bɛ tile ban kasi la a bɛ su ban kasi la fo Zara y'a décidé k'a b'a yɛrɛ faga a sigilen don n ka wuli k'i jɔ n ko muso min bɛ ne ka furu sa fɔlɔ n ko ba ma wolo fɔlɔ n ko muso ta ye fɔlɔ n ko n'a dɛsɛra den fa la n k'a bɛn'o da bɛngali kun n n'a fɛ n ka bɛ ne ka furu sa n ka se ka ne ka furu sa dɛ n ka o muso ta ye n ko donc ne peressé don ne y'a lawuli a la ka n sen kɔ don ka taa k'a jɔlen to a kɛra jigi kɛra jigilatigɛ min ye fa in ma fɛn min kelen no ka n yɛrɛ jɔrɔ n buramuso n'a fɔra Zara fa ani nɔsi kɔrɔkɛ olu de ye dagawulima ye misiri kelen kɔnɔ Zara fa tulo mana don na ko ale terikɛ dɔgɔkɛ de ye kɔnɔ d'a denmuso la tantɔ ka tila k'i ban la ne de bɛ ka siran sa a kana kɛ bɛnbaliya ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a dɔn denmuso tɛ mɔgɔ kun to sumana n'a fɔra e fa bɛ misiri kɔrɔ su ni tile Binaja ba galba kori basi t'i la basi foyi somɔgɔw bɛ di i yɛrɛ don ba denbaya a kɛra tile fila aw kɛra ba aw bɛ an bɛ ala ta a ye tunun na dɛ dɔɔni basi kɔni tɛ yen basi foyi t'an ala kana basi a ne yɛrɛ kun ta to e fɛ yen ok komi ala ka ɲɔgɔn kunbɛn yan dɔrɔn donc an b'a ko ɲɛfɔ o ka di a man di dɛ dodi parce que e dɔgɔkɛ ye kɔnɔ da ne denmuso la i dɔgɔkɛ ye nɔs ne yɛrɛ kun bɛna t'o kuma de fɛ mais ala ka ɲɔgɔn kunbɛn tiɲɛ yɛrɛ la kɔni kɛra dabaliban ko ye ne yɛrɛ bolo n t'a dɔn n bɛna a fɔ cogoya min na n b'a dɔn n bɛ n ko yɔrɔ min ka taa n ja yɔrɔ min na ne bɛ cogoya min na dugu in kɔnɔna la an bɛ seli misiri kelen kɔnɔ an ka ko bɛɛ ye kelen e dɔgɔkɛ ka kɔnɔ da ne denmuso la e ma se ka ko b'o la Bineja a ye n dabali ban dɛ Dili Gafu ça va dɔɔni kan jumɛn bɛ yen nɔ ko ka yan i ma dɔn a kɛra fama ye sa o kɛra o tuma e kun taara min wale n taara n ka minɛn ta yɔrɔ dɔ de la dɛ yɔrɔ feere fɛnw a ma nɔgɔn sisan tiɲɛna a ma nɔgɔn wale ne yɛrɛ kun mago bɛ la o ka di ayi juguman tɛ ayiwa dɔ di bon dɔwɛrɛ tɛ an dɔgɔnin ka ko de don Zara awɔ Zara kow nana gɛlɛya cogo dɔ la ne yɛrɛ kun siranna fɛn min ɲɛ ko in kɔnɔna na ko nana kɛ ten nɔ de awɔ ka d'a kan Zara lajɔlen don bi ni Zara yɛrɛ tɛna ɲini ka jigin Gafu teriya de bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ e ko kɛ ɲɔgɔn fana si ma sɔrɔ f'o dɔgɔkɛ e yɛrɛ dun fɛnɛ b'a jugu dɔn a tɛ ɲɔ jɛlen ɲɛ dege an ka jisuma ka fura ye an bɛ dugawu de kɛ wolo balawula mɔgɔw bɛ se ka kɛlɛ misiri yɛrɛ misiri kɔnɔna na n buramuso o tɛmɛlen ko i ni bɛngali cɛ la problème kɔni tɛ yen buramuso basi fosi tɛ yen Binaja i ka nin kuma ɲɛ ne kamana gan dɛ ne yɛrɛ dɔgɔkɛ nɔsi awɔ ne de y'a wele ka na yan'o cɛ a nana ne fɛ yen a ko ne ma ko a bɛ fɛ ka bɔ muso nɔfɛ ko n'o e yɛrɛ denmuso ye Binaja ko ne yɛrɛ ko n ko bɛnna sen ma sabu Binaja ma ɲuman don teri don o ma sugu ka dugusɛjɛ a tɛ ka se ne fɛ yen ne nana nin kuma fɔ ne ɲɛna
ko i kono da denmuso la ni kamana gan dɛ nga ko tɛ ala kamana gan mɛ n dɔgɔkɛ nɔ sugu de awɔ an bɛ sigi ka kuma nin ko la sabu nin ko in kɛra ne yɛrɛ ma mɔlɔ la ko ye mɛ a bɛ kɛ cogo di ko tɛ ala kamana gan Didi o kɛra koyi bon lajɔli yɛrɛ ma kɛ problème ye n'o si ma se k'i jɔ den faya la o de kɛra ko problème ye en plus Zara tilala tuguni k'a décider ko f'a k'a yɛrɛ faga awɔ e fo bɛɛ kɛra ne kɔ o bɛɛ kɛra ko di Gafu atu nin kɛra ne kɔ de nka ne Dili ne nana Dili me jani koyi i b'a dɔn bi ne bɛ n da ne Gafu ɲɛ tɛ tugu ka d'a kan Zara ka nin ko in a gɛlɛyala cogo min na Zara wa Kalifa ni ko ten an b'a ko to ten mais ne denmuso lajɔlen don a kɔnɔman don n'a jiginna i dɔgɔkɛ a t'a dɔn a b'a kun di wa a ta de ye den ye o ka o kɔnɔ ka ba ye i k'i sigi n'o ye donc o kɔnɔ kelen o bɛ kɛ a bɛ den kun di wa a ta de ye den ye fana i y'a faamu ayiwa n'ala sɔnna ne ye fɛɛrɛ kɛ walasa a bɛ se ka taa an tanti fɛ yen cogo min na o ka hakilina dɔw d'a ma min bɛ se k'a ɲɛna ko in kɔ dɔɔni quoi sinon a gɛlɛyalen don bi dɛ Dili Gafu a to tan n bɛ cikan bila i ma problème t'a la e ta k'a to tan o bɛ diya n ye kojugu ok Dili an b'a kɛ ten k'an kɛ ni ala ta kɔfɛ mun ne tɛ ninnu na se ka na ni solution ye ko bɛ ne ka furu sa parce que u tɛ se alhamdulillah u tɛ se wala ne y'o de f'u ɲɛna mun mana n ka n'a fɛ k'a bɛ se ka ne ka furu dabila n ka o muso ta ye fɔlɔ ne kɔni bɛ ala de basi fosi tɛ wala ye ne bɛ ala tanu halisa i k'i hakili to i yɛrɛ la i ka s'i dusu la halisa muɲu ni sabali ala k'a d'i ma halisa ala k'aw kan mɛn ala k'aw ta tiɲɛ kɛ den barikama ye yarabi ama o bɛ diya n ye yɛrɛ de an ka taa n k'i bilasira awɔ ayi n'o si tɛ sɔn ka nin kɛ i n'o si k'a fɔ k'ale bɛ taa k'ale ni Zara bɛ ɲɔgɔn fɛ k'ale bɛ taa Zara gɛn ne la ja n'o si y'an kuma sulu nka ne yɛrɛ bɔra ne bɛna min kɛ nin ko in na a tɛ bila daga kelen daga fewu Naja ni kɔrɔ kuma mɛn ni ala sɔnna an bɛ kuma dɔgɔkɛ fɛ a kan ka taa sira min fɛ an bɛ taga o fɛ nka i ka n'i ta dusu fɛ nin t'an si ka laɲini ni ala sɔnna i k'i ta dusu fɛ dɔrɔn ala ka jisuma ka k'o fɛ amina ayiwa n'ala sɔnna an ka ko kɛ ten ni ala sɔnna n'ala sɔnna a diyara n yɛrɛ ok merci bien Kalifa ne dusu kasilen don bi Kalifa ne nana ka bɔ voyage la ne ye nouvelle y'a dɔn mɛ Kalifa Kalifa tiɲɛ la n content tɛ hali dɔɔni Didi o nouvelle y'a jumɛn tuguni n'a fɔra ko Nɔsi ni Zara bɛ ɲɔgɔn fɛ ko kɔnɔko taara bɔ o la ko Nɔsi kɛlen don k'a ban den faya ma fo ka kɛ sababu ye ko Zara bɛ ɲini ka n'a yɛrɛ faga fo Gafu taara Zara bila o tɛnɛmuso fɛ walasa ka se ka conseil di o ma yɛrɛ faga Nɔsi o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn Kalifa e bɛ so kɔnɔ yan n'a fɔra misiri kɔnɔ e de ni alimami bɔra yen e de dugu mɔgɔ sɛbɛn ɲɛnɛmɛ e ka so kɔnɔna tɛ se ka a tɛ se ka ɲɛfɔ Kalifa e ma dusu kasi barika bonyalen don Kalifa Nɔsi sera ka nin kɛ cogo k'e to so kɔnɔ yen a Kalifa mami t'a kɛra n'a fɔra tama mɛnɛ sisi ma bɔ ni Nɔsi fana nana nin kɛwale kɛ o tuma olu bɛ fɛ an ka kɔmi ka taa an jaabi Kalifa e Nɔsi ye mangoya ni kumasulu jigin kan bi walayi Didi ne yɛrɛ kumasulen don dugu in na nin ko la dɛ n'a fɔra ne de kɛra bolokɔni tamasire dugu in na o mana bɛɛ ko cɛkɔrɔba in de filɛ mun denmuso ye kɔnɔ ta wa bin dɔgɔkɛ yɛrɛ nana ye ni kuntanko in na nka kuma foyi tɛ ne ma Nɔsi lasigi ka mun f'a ɲɛna a komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kɔnɔko in n'a nɔ yɛrɛ la wa nɔ ma yɛlɛ o denmuso in kɔni a b'a fo sabu ne yɛrɛ daga wuli terikɛ n'o ye Binaja ye o de denmuso don a yɛrɛ y'a kuma fɔ n ɲɛna dɔgɔkun tɛmɛnen donc ni ala sɔnna n bɛna Nɔsi wele an bɛ nin cɛ a kuma kɛ nin denmuso kelen a bɛ nin furu sabu an ka du kumasulu la ne yɛrɛ tɔɔrɔlen don dugu in na i kelen tɛ dɛ kumasulu yɛrɛ de bɛ n kan nka an bɛ dugawu kɛ i yɛrɛ ka dugawu kɛ n ye sinon ne bɛ yɔrɔ min na bi yan ne man kana taa dugu ayiwa Kalifa n y'i ka kuma mɛn n'a kɛra cogo min na i bɛ laban a ko mugu n'a ɲɛɲɛ Kalifa kana dogo na dɛ ayi siga foyi t'a la k'i pewu kana dogo na basi a kuma si tɛ taa k'i da n'Ala sɔnna Didi diyara n ye merci ne bɛ siran ɲini